kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Kunnafoni labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ a bɛna lase ne Seyidu Sila maraka faama fɛ. Gawusu Keita maninkakɛni n denkɛ don k'ale to suya kɔlɛ la bi donya in na alamisa février kalo tile 7 san 2019 kunnafoni bakurubaw filɛ. Jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita a n'a furumuso Keita Aminata Mayiga u taara bidunya in na Allemagne jamana kɔnɔna na dugu min bɛ n'o ye Berlin. Ministre min n'a ɲɛsin bɛ adamadenya sigi dilanni bɛn ani kɛlɛɲɔgɔnya sabatili ma Lassine Bouare premier ministre tɔgɔ la a ye waleya kɛ primature la a bɛ ɲɔgɔnnajɛrɛ tako filanan a b'o ko fɔ Conseil national pour la réforme du secteur de sécurité o lahalayaw kan. Kalata tɛmɛlen kɔ lahalayaw kalata waati a n'a ɲɛbila o hukumu kɔnɔna na baarabolo min bɛ n'u k'a ma emerge n'ale bɛ dɛmɛdonɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin kalata kɛko ɲuman ma Mali kɔnɔ u ye kalanbolo waleya ka ɲɛsin dɔnnibaaru ɲininaw ma kalata waati kunnafoni di cogoya kan. Dɔnnibaaru la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisadani na. Aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra k'o de fɔ sisan jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita n'a furumuso Keita Aminata Mayiga u taara Berlin bidonya in na o bɛ Allemagne jamana u bɛ o kofɔ nin taama in a kɛra maa ka weleli o hukumu kɔnɔna na n'o ye chancelière Angela Merkel ye n'ale ye Allemagne jamana o masamuso ye k'u ka taa tile fila taama kɛ ale bara a san fila ye nin ye Angela Merkel Allemagne masamuso in a bɔra anw fɛ Mali la yan octobre kalo tile 9 a tile 10 san 2016 nin zein na sa u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Berlin dɔwɛrɛ tɛ Allemagne jamana ani Mali cɛ baara o bɛ se ka sano yɛlɛn cogo min na ka baaraɲɔgɔnya jidi nin jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ baaraɲɔgɔnya min n'a dabɔra kabini san 1960 kumakan minnu n'u bɛn'o don ba la o ye accord pour la paix o kɔnɔko waleyali ani fɛn min ye lakanda baaraw olu bɛ se ka kɛ cogo min na tungalata kɛlɛw olu kan ka kɛ cogo minnu na tɔrɔmɔɲɔgɔn kan ka don sira minnu fɛ yɛrɛ lakun sɔrɔ ani jamana ka sanayɛlɛ o bɛ se ka waleya cogo min na u ka kumakanw ale bɛna boli o de kan n'i y'a lajɛ kabini san 2012 waatiw fɛn min ye Allemagne jamana ye ale sen bɛ an ka wolomasiri tabaw olu dɛmɛni na u bɛ se ka kalanbolo sɔrɔ cogo min na nanzara jamana olu ka kulu kɔnɔna na n'an ko ma EITM. Ministre min y'a ɲɛsin bɛ adamadenw ka sigi nɔgɔyali bɛn ani kɛlɛɲɔgɔnya o jidili ma Lassine Bouare premier ministre o tɔgɔ la a ye bisimilali kɛ primature la n'o ye premier ministre dagayɔrɔ ye a bɛ tako filanan ko fɔ Conseil national pour la réforme du secteur de sécurité o de ye kuluba min sigimɛ Mali kɔnɔ ka ɲɛdama kɛ yɛlɛma siraw olu taamali ma ka ɲɛsin lakanda baaraw ma u kɔni kumakan min n'o bɛ don ba la u ka nin ɲɔgɔnnajɛrɛ in na o de ye sariyabolo min bɛ yen ni ale bɛ kɛlɛkɛcɛkɔrɔw olu donni ko fɔ wolomasiri taabaya o kulu kɔnɔna na accord pour la paix o bolonɔ bilakan olu taasiraw la Alger o ka kuma nɔgɔya o siratigɛ fɛ ani ɲɛdama kura minnu kan ka don an ka wolomasiri taabɔ olu ka lahalayaw kɔnɔ a bɛ olu de kofɔ. Kalata tɛmɛlen kɔ lahalayaw kalata waati ani kalata ɲɛbila baaraw ni o bɛ bila minan kɔnɔ n'u ko baarabolo ma ko emerge ale tɛ dɔwɛrɛ ye ale ye kuluba ye mun bɛ dɛmɛdonɲɔgɔnya baaraw ta ka ɲɛsin ba Maliba ma kalata waatiw la kalata kɛcogo siraw kan olu ye kalanbolo de ta ka ɲɛsin dɔnnibaaru ɲininaw ma kalata waati kunnafoni kan ka ɲini cogo min na a kan ka di cogo min na a kɛra février kalo tile 4 tile 5 a n'a tile 6 tɛmɛlen NDA la Badalabugu. Sariyabolo min bɛ n'an ko ma loi numéro 2016-48 17 octobre 2016 n'ale bɛ kalata sariyaw a bɛ olu ɲɛfɔ seni ani a nɔnaw olu de bɛ wulikajɔ kɛ kalataw ni a bɛ se ka waleya cogo min na nɔgɔya o kɔnɔna na o de kosɔn coordinateur maison de la presse o tɔgɔ la Mahamadu Talata Mayiga ale ko seni kɔni ye cakɛyɔrɔ ye mun n'ale bɛ ɲɛdama kɛ kalata o cogoyaw la ka dafali kɛ ale ka kumakanw na chargé de communication coalition pour l'observation citoyenne des élections au Mali COSEM Saliya Tarawele ale ko laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye COSEM ale n'a nɔnaw olu kɔni bɛ wuli ka jɔ de kɛ fɛn min ye ɲɛdama kulu olu bɛ se ka sigi cogo min na kalata waati la u ka jateminɛ kɛ kalata kan yaasa kalata ka kɛ kalata jɛlen bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ni mun ye
kunnafoni di dɔnba ŋana min be ni musolaka don n'o ye Maimuna Kulibali ye ale ko kunnafoni di yɔrɔw ani kunnafoni dilaw olu kan ka fɛn min ye jamana ka yɛrɛlɔfoni ani jamana ka yɛrɛsɔrɔ jamana ka basigi olu kan k'o de don ba la kosɛbɛ u ka kunnafoni di cogo la kalata waati la ale fɛ u kan ka kunnafoni di cɛbɔw olu kan parti politiques u ka baarabolo minnu ŋaniyan bɛ u fɛ yaasa maaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ o la cogo min na ni ko kalata waati o bɛ a ɲɛbila baaraw a bɛ olu kofɔ a waati ani a tɛmɛlen kɔ lahalayaw a bɛ olu bɛɛ lajɛlen ni ɲɛfɔ n'o bɛ jaabitaw a n'a ɲɔgɔnnaw kofɔ donkɔrɔɲinaw olu jɔyɔrɔ ka bon o jideli la. Farafina bonda kun kan an b'a da kulon kan k'a fɔ jamana ɲɛmaayasigi kalata kunfɔlɔ sɛnɛgalikaw fɛ yen o bila an bɛ ka février kalo tile 24 nata kɔnɔ u ka kalata lahalayaw y'a danginɛmaya cogo min na nin kumakan ninnu fɔra kunun ko Sénégal minisiri fɛ mun ɲɛsin bɛ Sénégal jamana kɔnɔna ECO ma tile kelen jamana ɲɛmaakɔrɔ Abdoulaye Wade ale ka kumakanw olu danginɛmayalen kɔ k'a fɔ ko a ma jɛn ni kalata waleyali ye. Camerounikaw fɛ yen u ka cɛ min bɛ n'u k'a ma Maurice Kamto ni ale ye Ngwara Daba ye tɛgɛ dali ale kan kabini janvier san waati taama olu tɛmɛlen kɔfɛ k'a fɔ ko sonyɛni kɛra jamana ɲɛmaayasigi kalata la octobre kalo san 2018 Cameroun jamana kɔnɔna na ko a kalata ninnu ko kalata jɛlenw tɛ ko a bɛ tigɛkɔnɔmaya la hali bi a ka solonadonba o de bɔra k'i kanfasa gɛlɛya ko nin kɔni k'a ka nin tigɛkɔnɔmaya in ko nin tɛ dɔwɛrɛ ko nin ye ka dɔn k'a fɔ kow yɛrɛ de daragi k'a ka maaya bɛɛ lajɛlen k'an daragi. N bɛ dan sigi bi laseliw la min labɛnna fasɛrijɛkulu ma fɛ ka lase balimakɛ Seydou Sila maraka fama fɛ Gawusu Keyita maninka kɛ ni n denkɛ ale tun bɛ suya kɔle la ni ala ma ka jɔnya jɔ an na sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan ale ye juma ye dɔgɔkun kunnafoni laban k'olu lase aw ma n'a b'a fɛ ka segin ka maraka fama ka journal bamara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net maraka fama ka journal bamara a ka laselibaw a n'a ka kunnafoni jatalatɔ an n'a bɛɛ lajɛlen ye aw ni ce a k'an bɛn sini ni ala sɔnna ma. Maraka fama ka bi journal bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.